ngo aya ebe politicien mina ka bila ka da kɔrɔ jumɛn kan i b'a mina ka da kɔrɔ i b'u mina ka tila k'u bila ngo aya u b'i mina yan mais min diyara n ye ka tɛmɛ a tɔ kan o faransi gɛn de n t'a fɛ kɛ français de ye ɲana n t'a fɛ kɛ français ye ɲana français kana na parce que français ye kojugu de kɛ ne na Kidal ne tɔgɔ ye lieutenant Aliou Doumbouya di Margotin ne ye Kangabaka ye n fa tɔgɔ ye Tanwulin Doumbouya n ba tɔgɔ ye Nangamsa Kamara ne donna sɔrɔsiya la 1979 n y'o kɛ Mali Burkina kɛ 2012 ne Aliou Doumbouya ne ni Sadio Kamara o b'a sɔrɔ a kapitɛnɛma don an tun bɛ Kidal ani gouverneur Salif Kone ani colonel caman an ye nord kɛlɛ kɛ rebelles y'an repoussé k'an repoussé nka n bɛ don Tesalit siɲɛ 3 an ma se ka don donc an ma se ka don o t'an ka faiblesse ye o t'an ka foyi ye o tun ye mun ye jama ka ca Libi mɔgɔw bɔra ka na dɔ taara ni armes ye kulu la dɔ taara ni munition ye Kidal mais minnu taara munition ye Kidal olu ni ne ni Gamu an de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ Kidal an ye ko bɛɛ kɛ ka dɛsɛ donc an tora o la an wulila ka taa ko Agilok an taara 95 morts ne ni Sadio ani Gamu an taara ka taa olu su don Surasu an y'o su don ka ban an nana Kidal an tora Kidal la an bɛ mankan na an nana k'an b'an défend o défense kɔnɔna na donc an kɔni sɛgɛnna ye an sɛgɛnna coup d'état nana kɛ a y'a ye coup d'état kɛ o y'a sɔrɔ an bɛ Kidal ne ni Sadio Gamu donc an bɔra ye ka taa 45 km de Kidal Takalot an taara Takalot an ye tile 3 de kɛ an tɛ dumuni kɛ u y'an mina otage la ye an ye tile 3 kɛ Kɔngɔ la ani Minɔgɔ donc ala y'an yamaruya colonel général Salif Kone o tun ye gouverneur o ka stratégie y'a montré k'a fɔ a y'a kɛ tan Gamu i kɛ MLA rallié comme ça u b'an bila Gamu y'o fɔ RFI la donc u y'an bila an bɔra yen ka taa Labizanga an taara Labizanga an y'an tagama sen na de Labizanga jusqu'à Ayuru an taara Ayuru an b'an sen na ne ni Sadio ani colonel Damaro an tun ye officier 17 personnes mais an ka effectif tun ye 600 personnes ani Gamu ka mɔgɔ an donna Niger ala y'a kɛ Niger président o y'an reçoit an reçoit la an reçoitlen vraiment a diyara an ye an ye dumuni kɛ an bɔra yen ka na an kunsin Burkina ma an bɔra Burkina an nana ka na don Bamako a y'an kunbɛn aéroport la an bɛ aéroport la donc maintenant an ka denmisɛnninw ye dumuni ninnu bɛɛ tiɲɛ ni mɔgɔ ko k'u tɛ Gamu fɛ k'u b'o faga mɔgɔ ko k'i tɛ Gamu fɛ Gamu de kɛra sababu ye k'an bɔ donc o dugusajɛ a y'a invité an taara Kati an sera Kati ni Sadio jɔlen bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ Sadio ko Margotin kana dérailler kana kuma i makun n ye makun an tor'o la an ye kumaw fɔ ka ban o don n y'a fɔ Aya ye n ko Aya e bɛ politicien mina ka bila ka da kɔrɔ jumɛn kan i b'a mina ka da kɔrɔ i b'u mina ka tila k'u bila n ko Aya u b'i mina yan mɔgɔ tɛ jugu mina ka bila o n'i y'a mina ka bila dɔrɔn a b'i mina an nana tora 2012 an tora ten 2013 Faransi mɔgɔw ye a fɔ k'u bɛna ka na an dɛmɛ ani MISMA mɔgɔw k'u bɛna an dɛmɛ u nana u tɔmtɔ Segu n y'a fɔ ninnu mana an dɛmɛ nin kama ninnu nana
sanubɔ de la bill ni gradeur ni fɛn b'u bolo n ko c'est faux bɛɛ ko ne fatɔ ye n ko ne tɛ fatɔ ye moi je suis un officier de l'État je ne dois pas mentir n bɛ tiɲɛ de fɔ diɲɛ ka mɛn n bɛ tiɲɛ de fɔ maliyɛn ka mɛn les Maliens de l'intérieur et de l'extérieur n b'a fɔ bɛɛ ɲɛna n tɛ siran fɛnɛ n welela wɔrɔ wɔrɔ n bɛ i jaabi parce que an de kɛra otage ye donc o yɔrɔ la an bɛ mun fɔ ani Assimi ani Sadio ani colonel an ye ɲɔgɔn bila a Gilok an ye ɲɔgɔn bila ani fils Sadio o taara Gawo ne ni Assimi taara Gawo ne ni Assimi ani Gamu an taara Kidal an mina cogo de filɛ an minɛna kɛtaw cogo la bon donc maintenant ne bɛ min fɔ maliyɛnw ye ne kan tɛ dɔgɔrɛ ma dɛ an kɛ jɛ kɛ kan kelen fɔ maliyɛn bɛɛ kɛ kelen cɛ ni muso bɛɛ k'a fɔ Assimi an kɛ tuga kɔ mɔgɔ min bɛ Mali dilan an bɛ tuga kɔ mais minnu b'a fɔ kɛ Mali tiɲɛ vraiment ala k'an don dibi la ne bɛ min fɔ maliyɛn cɛman n'a musoman ye u ka kɛ ala ni kira kama an kɛ bɛn kan kelen kan an kɛ kan kelen fɔ ni dɔ ye galon tigɛ bi i ka ɲininka k'a fɔ ko nin ye galon tigɛ i b'a fɔ ko ɔhɔn dɔ ye tiɲɛ fɔ yan i b'a fɔ ko ɔhɔn maliyɛn bɛɛ kɛ kan kelen fɔ an kana ɲɔgɔn kɔ bila n'an ye ɲɔgɔn kɔ bila Mali tɛ ɲa bi a tɛ ɲa sini n'a sera kɛ bɔ télé ni fɛnw na bɛɛ k'a ye Kaba sa ye min kɛ bi n y'o sɛmɛntiya parce que an bɛ nord la tuma min na n ye Namansori wele kɛ Kaba sa wele kɛ Aïdara wele a cɛ an bɛɛ bolo la u ko ne ma alu i bɛ segin ka na Kaba yan Mande ne seginna ka na Mande o kɔrɔ mun ye la casserole de Kangaba la casserole de Mande je n'ai pas peur n tɛ siran n bɛ n ba ni n fa bolo ani casserole de Kangaba la casserole de Mande je suis fier a kɛra bɛɛ ɲɛna bi n'a sera ka bɔ télé la u k'a ye sa ye min kɛ bi an k'an sigi an ka lajɛ a ko bɛ kɛ min ye an b'o ye Mande Mande de Assimi Sadio ne denw de don n tɛ siran dɛ an ye combat kɛ ɲɔgɔn fɛ an minɛna ɲɔgɔn fɛ donc o hokumu kɔnɔ n b'a fɔ Assimi ye a k'i da kɛ sunɔgɔ foyi t'a la Sadio les colonels la u k'i da kɛ sunɔgɔ foyi t'u la ne bɛ Mande yan n bɛ bɔ Bangida n bɛ na ka na Mande n bɛ n ka kɛtaw kɛ ni Kasiwɔrɔndu mɔgɔ an b'an ka kɛtaw kɛ an t'a fɔ dɛ mais CNT mɔgɔw nana bala an na yan bi ka na kow kɛ o de diyara n ye o de y'a to n bɛ kɛ kuma kɛ mɔgɔ sɔn kunnafoni na k'a yira bɛɛ la Mande tɛ siran koyi Mande ye Mande de n'o tɛ mɔgɔ caman tɛmɛna yan dɛ Samori tɛmɛna yan fɛn caman tɛmɛna yan mais Ataku la k'i bɛ don kaba kurunin kun na non jamais kurukanfuga minimini kɔlɔn bɛ yen an tɛ siran dɛ Kaba maninkadenw yɛrɛwolodenw o tɛ siran an tɛ siran bi an tɛ siran sini an tɛ siran bi an tɛ siran sini inshallah Mali bɛ kɛ Mali ye Mali bɛ kɛ Mali ye Assimi Sadio Kamara n'i y'a fɔ a y'a kɛ tan o tɛ ban bolo o b'a laban ni maliyɛnw tugun'u kɔ o b'a laban u tɛ siran u tɛ siran u tɛ yɛrɛyɛrɛ Sadio Assimi Wage Modo a tɛ k'u la k'u bɛ siran u tɛ siran bi u tɛ siran sini komi n bɛ kɛ kuma n'u ye n ka image ye u b'a fɔ Margotin an ka image u tɛmɛna o ne ni Assimi ni Sadio an minɛna yɔrɔ min na a image bɛ bɔ politiciens nana ka na fɔ k'u bɛ Assimi dɔgɔya ka an dɔgɔya waati dɔw la Assimi kun nana tribu dɔw la fara ko Diko ka TV sɛbɛn ko nin bɔra voilà o mɔgɔw du ba ou bien bien avant ça ou bien ko tɛmɛnen kɔ bien avant ça ani Assimi Sadio ani Fif an farala ɲɔgɔn na ye an talen farala ɲɔgɔn na ye donc maintenant o y'a sɔrɔ Sanogo bɛ pouvoir la an farala ɲɔgɔn na donc maintenant olu ye fanga ta bon an donc Assimi taara donc maintenant an sɔnko ni fɛn cɛla la u ye Assimi mina Assimi taara ne ni Sadio an y'an tagama sen na ka taa Niger an taalen Niger donc an nana o de y'a to n y'a fɔ n ko o ye Sanogo de tromper politiciens ye Sanogo de tromper i y'a faamuya
u y'a nɛgɛn a nɛgɛnni nin o de ma diya n ye bon donc maintenant ne ka denmisɛnninw de bɛ fanga la sisan Assimi, Sadio Wage les 5 là Inch'Allah u tɛ malo bi u tɛ malo sini u tɛ malo bi u tɛ malo sini u b'a ye Margotin de bɛ Manden yan bi n tɛ siran u k'u da kɛ sinɔgɔ u ye n ye u ma n ye o kɔkɔrɔ donnen don depuis 2012 ne n ka kɛta kɛ a tɔ labana kaba sanfɛ SMT mɔgɔ bɛɛ ɲɛna bi mais min diyara n ye ka tɛmɛ a tɔ kan o Faransi gɛn de n t'a fɛ kɛ Français de ye ɲana n t'a fɛ kɛ Français ye ɲana Français kana na parce que Français ye kojugu de kɛ ne na Kidal ne ni voilà n bɛ se ka dɔɔni Français ye min k'an na Kidal Sadio ba kalama Assimi ba kalama ani colonel minnu tun bɛ yen n'an tun bɛ Pu Inda Kawetel Pu Inda Kawetel o kɔlɔn dɔ de ji an bɛ taa min ye de an Pu Inda Kawetel na donc Pu Inda Kawetel na Français y'a yira n na hélico u ye fɛn bila ka na vivre bila ka di rebelle ma u ye rebelle de abonné an y'an boli ka taa dumuni ta an ye dumuni k'o la donc maintenant k'a fɔ ko Faransi tɛ ne b'o ko Faransi de don c'est la France c'est la France donc et puis c'est pour confirmer c'est la France n b'a confirmer en tant que militaire en tant qu'officier j'ai fait le combat avec Assimi avec Sadio avec les colonels Gamou Olumedou min kɛra na tɛ salitu u k'a ɲɛfɔ a vidéo bɛ yen a vidéo bɛ donc Français de y'o kɛ Français d'o kɛ Français y'o kɛ u bɛ vivre fɛn kɛ ka na bila donc k'u soutenir donc u y'o soutenir k'an affaiblir k'an gosi i y'a faamuya n tɛ nkalon tigɛ bon o tɛmɛnen kɔ ka ban n ko alihamudulilayi an nalen 2014 tout près Français n'u nana k'u b'an former ne ma je suis instructeur ne ye min kɛ instructeur la 1985 fo 91 mais instructeur la SNJ premier contingent deuxième fo dernier contingent ne y'olu kalan surasiya la n yɛrɛ y'a ye u bɛ min kɛ ce n'est pas la peine u ye min kɛ ne ka Mali surasiw bɛ se k'o kalan kɛ n ka surasiw kun i y'a faamuya moi les militaires tous les militaires que j'ai formés cɛ tɛ n bi min bɛ siraw la cɛ tɛ n bi n'u bɛ siran mɔgɔ ɲɛ u tɛ siran n ye mɔgɔ formé u tɛ siran i y'a faamuya Beka Cero o général ye ne y'u formé de ne dalen b'a la cɛ gɛlɛn min bɛ Mali kɔnɔ a ka ca Mali ni Irisi ka boli ɲɔgɔn ma yala est-ce que a da ka di Mali la wa Mali ni Irisi ka tɛgɛ don cogoya donc ne b'a ɲini Assimi ani Sadio fɛ CNT mɔgɔ fɛ kɛ n délégué n ka taa Irisi la n bɛ kuma n b'a fɔ donc maintenant la Russie donc maintenant an n'a bɔ ɲɔgɔn bolo depuis 1960 61 62 63 Modibo Keyita ye fɛn de signé Russie fɛ an ni Russie bɛ ɲɔgɔn bolo i y'a faamuya jɔn y'an ka marifa jeni an ka marifa jenibaga jɔn ye bɛɛ b'o dɔn ko flamme de la paix o kɛra kan to Gawo Kidal Labezanga o y'a sɔrɔ n bɛ Labezanga tuguni ko flamme de la paix n ye ban kɛ ka mobili di n ko n t'a di je ne donne pas la flamme de la paix mais chef ye n pini o la n ko n bɛ pini mais ne ka mobili tɛ di ka taa flamme de la paix la n y'o kɛ n kɔni n ye indiscipliné ye dɛ ala tiɲɛ armée kɔnɔ je suis indiscipliné n'a kɛcogo min na n b'a fɔ n bɛ n jɔ n jɔyɔrɔ la n kɔni pinina mais n ye n démerdé la fo kana kɛ lieutenant ye kɛ n démerdé la kɛ kɛlɛ kɛ ni Assimi ni Sadio an kɛ min na n kɔni bɛ jama o de n to kɔ i y'a faamuya mais n bɛ tiɲɛ fɔ maliyɛn bɛɛ ye ani diɲɛ mɔgɔ bɛɛ Faransi de don c'est la France qui est en train de nous empêcher ni Faransi gɛnna n t'a fɛ kɛ Français in ka dugu n t'a fɛ k'u ye ɲana parce que u tun b'a fɛ kɛ n faga de mais n'u dɛsɛra n na il y a pas de k'an dɛmɛ voilà u nana ban an assassiné ma n b'o fɛnɛ témoignage kɛ parce que 2012 o banna 2013 2014 an ye formation kɛ 2014 an taara Mara premier ministre Moussa Mara an taara k'an bɛ taa Kidal an taara ala kɛ hinɛ kɛ Boubé la donc Boubé il était ministre de la défense à son temps k'ale tɛ se ka taa ko mura b'a la ne ko mais c'est pas possible
ministre de la défense et de ban défense taketa antara donc u ye mɔgɔ sous-préfet ani préfet u ye mɔgɔ 8 faga k'u kantigɛ kana bila kanda la u do u ye Faisal o ne ka jomachene ne ni gamu u ye kɛsɛ ko la Djedje le général Djedje était présent u ye kɛsɛ ko la an y'u cɛ kana an donna salle kɔnɔ n y'a fɔ mara in na n ko mara c'est Boubé qui est en train de chercher votre place il sera premier ministre au Mali ici ne de y'a fɔ ne Alou ne de y'a fɔ a bɛ ka ɲaɲini directeur de la SE a y'o kɛ ministre de la défense a y'o premier ministre a y'o kɛ donc maintenant u ni Faransi de bɛnnen ba la donc k'a labɛn donc maintenant Boubé a kɛ président ye ala y'i to la ni ala y'a ni mina don ne ka Assimi Sadio u bɛ yen n y'a fɔ i na u kana yiran u kana siran Margotin bɛ yan ani Tlogren n kumana bi nin ye koba dɔ ye mɔgɔ min y'a fiyɛni don a Tlogren don a sera kɛ kuma bi a sera kɛ kuma kɛ kunnafoni di diɲɛ mɔgɔ bɛɛ ma donc tɛ siran Assimi a k'i da kɛ sunɔgɔ foyi t'a sɔrɔ mais a kana taa Faransi a tɛ taa Faransi bi a tɛ taa Faransi sini ni min nana Assimi fɛ yen Assimi n nana n bɛ nin d'i ma i bɛ nin kɛ tan i bɛ nin kɛ tan i b'a fɔ d'accord bois ou bien kɔrɔ n y'a mɛn merci beaucoup kɔrɔ n y'a mɛn merci beaucoup a kana kuma da kan i n'a fɔ a bɔ ka sigi ko ko Mali ka se pour que Mali ka lafiya a k'a ka wari bɔ a yɛrɛ e se ka mun fɔ a ye k'a fɔ yala Mali an ka to France fɛn na wa bien an ka wari bɔ o de b'an lafiya wa aw minnu ye militaire ye aw bɛ fɛn caman ye aw ye fɛn caman mɛn yala a dagari Mali la wa bien kɔrɔw b'a la kɔlɔlɔw b'a la voilà donc o min filɛ ye o administration ye mais ne bolo ne Alou ne Margotin ne bolo an ka franc kɛ bɔ an k'an ka franc ta an k'an ka indépendance totale ta i y'a faamuya a da kɛ danna Laginɛ filɛ nin ye Laginɛ ka franc bɛ yen o n ko franc malien tun bɛ yen donc an fana ka franc kɛ bɔ an kɛ bɔ franc CFA la franc CFA u bɛ bénéfice min sɔrɔ a bɛ taa 99% na ou bien 95%. Donc maintenant u bɛ k'an joli min de donc an k'an ka kɛ Faransi dɛmɛ guerre la première guerre deuxième guerre i y'a faamuya donc maintenant ne fa o ye deuxième guerre capitaine Cekura Doumbouya feu capitaine Cekura Doumbouya bɛɛ b'a dɔn ne fa ye deuxième guerre mondiale kɛ feu capitaine Cekura Doumbouya yala tɛ tɛmɛ o kan i y'a faamuya bon ne fa ma siran il était le porte-parole d'Afrique d'outre-mer donc maintenant n'a ye min fɔ ah non a tɛ wuli a ma sɔn a tɛ sɔn fɛnɛ a ma sɔn tubabu ye nami an ka rebelle ko ninnu ye k'a fɔ ko an ka fɔlɔfɔlɔ la ko rebelle tɛ yen maa dɔw ko ko rebelle tɛ yen sabula an y'a mɛn k'a fɔ dɔw ko ko fulaw dɔw ko tamaseki dɔw ko ko dɔgɔnɔw u ko ɲagamina nka aw minnu ye yen kɛ a ye yen kɛ ka mɔgɔw dɛmɛ a se ka dɔ fɔ an ye a janfa n'a namaraw kan wa voilà janfa ni namara ani fɛnw c'est la France c'est la France donc rébellion tɛ France de bɛ yen rébellion tun bɛ yen wagati min na o 1963 ala deni ala ladi a banna ala ladi bana mais ne ni ala ladi an taara Tɔksimɛn a minɛna yɔrɔ min na Tɔksimɛn ne ni Gamu ani Yadi Kile ne ni Yadi ye mission kɛ ɲɔgɔn fɛ Yadi Kile Tɔksimɛn n'a tɛ kɛ ye ne n'o mission kɛ ɲɔgɔn fɛ Tɔksimɛn Yadi nana Yadi fɛngɛra ne ka planton bɛ tɛ wuli kana janba min ala deni nana ne ka sentinelle n y'a fɔ mɔgɔ kana munumunu yan ne ka sentinelle marifa bɔ k'a b'a ci a ma se ka ci donc ne ni ɲɛsin ala deni ma kɛ n ka marifa bɔ k'a bila kɛrɛfɛ an kana an sigi an ye te min Yadi ko k'a tɛ ne dɔn ko Yadi Agali ko k'a tɛ ne dɔn ko ne ma ko ne bɛ kojugu k'a la a ko ko a tɔgɔ k'a kɛ ne ɲininka n tɔgɔ la a ye ne ɲininka ne ko ne tɔgɔ ye Aliou Doumbouya di Margotin a ko subahanallahi a y'a siɲɛ fori ka bɔ yen Yadi de tun bɛ kɛ aladeni digidigi ka digidigi n sigilen ɲɛna a y'a siɲɛ fori ko Aliou ko d'accord a ye tamasɛkan bila kɛ tubabukan bila k'a kɛ maninkakan ye parce que 1968 coup d'état kɛlen aladeni bolila ka na i da kɔngɔbagatɔ a nana i da ne fa ka da la mais nakura a tora yen an bɛɛ denmisɛnnama tora bolo a bɛ fɔ Margotin donc maintenant
ne kelen kɛ président la a ye ko bɛɛ kɛ ko c'est pas ko nin ye galon ye ko Fatou den de ye ne ko Fatou den de ne ko alu ko nangamisa don mo ne ba bana n ko b'a kɛ cogo jumɛn na a ye ne fa ladege ne y'a kɛ kasi ye a ye ne nɛgɛ ala den ne digidigi damina ala den ne digidigi tamasɛkiw ɲina u siranna ni mɔgɔ b'ale digidigi ala den ne ale ne digidigi voilà ale ne digidigi o kɔrɔ mun ye a ye min kɛ ne fa bolo yan ne fa la bolo ka fɛn bɛɛ k'a ye k'a bila ka taa tamaracɛ ta taara a y'o kɛ a ko alu ni ala k'i sɔn i tɛ to yan i bɛ taa a gana cogoya la i bɛ taa bon mɔgɔ caman bɛ yen maliyɛn caman bɛ yen depuis 1960 kana bila bi la mɔgɔ si tɛ rébellion nin kun dɔn dɔw b'a dɔn dɔw t'a dɔn mais ala den ye min fɔ ne na dɔrɔmɛ 20 kun kɔrɔ tamasɛkiw ka nisɔngɔ de tun ye dɔrɔmɛ 20 ye donc an fɛ yan dɔw ta ye 200 ye dɔw ta ye 300 ye région dɔw ta ye 300 dɔw ta ye 200 mais nord la o wagati la 1961 62 63 donc olu ta tun ye dɔrɔmɛ 20 ye gardikɛ de tugunu kɔ ala deni fa ani yadi fa a tugunu kɔ o tera toximène gardikɛ a ye o tɛna sara donc a ye kisɛ k'u fa la k'u faga bon n bɛ min fɔ maliyɛn cɛ n'a muso ye y'a mɛn ala deni taara mais yad fo ka taa sa a t'a dabila fo ka taa sa a t'a dabila a bɛ waleya min kan voilà parce que a fa fagara mɔgɔ min fa fagara donc ne bɛ sa o nɔ la de n'o tɛ n fɛnɛ t'a dabila dɔrɔmɛ 20 kun kɔrɔ voilà nisɔngɔ kun kɔrɔ a filɛ ka waleya kɛ o nana wolo ko dɔw la faransi kana don kɔnɔ mɔgɔ caman kɛ don kɔnɔ djihadiste terroriste o bana mɛnna mais u ye faransi de kojugu kɛ ka na lamɛn k'a fɔ an kɛ nin kɛ sous-sol min b'an fɛ yan i y'a faamuya sous-sol min bɛ yan or min bɛ yan c'est trop an bɛ se k'an ka fɛn développer ka ɲa an bɛ se ka développer i y'a mɛn dɛ caméra min filɛ nin ye cogoya t'an bolo n'o tɛ n'an b'an bolo an bɛ caméra nin an b'a dilan micro nin an b'a dilan a bɛɛ bɛ bɔ Mali kɔnɔ yan donc n bɛ min f'i ɲɛna uranium bɛ yan magasin bɛ yan a bɛɛ oui a bɛɛ bɛ dugukolo kɔnɔ gazi pétrole donc maintenant Faransi de y'o ɲɛ ye a y'an coloniser o b'a dɔn n'u ma nin kɛ donc maintenant wolo bɛ u b'a jɛ donc de telle sorte que donc maliyɛnw sɔn information na an tɛ sɔn bi an tɛ sɔn sini i y'a faamuya Assimi a tɛ bɔ yen minnu bɛ k'a fɔ ko 3 mois dɔ bɛ kɛ hali n bɛ kɛ kuma micro n bɛ kɛ kuma micro la sisan n bɛ kɛ kuma micro la sisan i y'a faamuya hali sisan i b'a sɔrɔ u bɛ gosili la yɔrɔ dɔ la nord fan fɛ i y'a faamuya olu t'o kalama bon donc maintenant an minnu ye militaire an b'o dɔn donc maintenant ko ka taa vote kɛ vote bɛ taa kɛ min vote bɛ kɛ min a kɛ gɛlɛn donc maintenant ne bɛ min ɲini ne kan tɛ dɔwɛrɛ ma dɛ vote tɛ kɛ Mali la yan a tɛ kɛ tant que ne alu bɛ diɲɛ kɔnɔ yan a tɛ kɛ vote tɛ kɛ fo Mali kɛ stabiliser buguda k'a fɔ an ni lafiyara a ye vote kɛ y a pas de problème vote kɛ an kɛ vote kɛ ne ka mɔgɔ bɛ kɛ sa ne ka sɔrɔsiw bɛ kɛ sa dugulamɔgɔw bɛ kɛ sa ko kɛ vote bɛ kɛ mun kama a kɛ gɛlɛn dɛ donc maintenant u k'a kɛ ala ni kira kama u k'u sen bɔ an ka ko la i y'a faamuya u k'u sen bɔ an ka ko la vraiment a bɛ diya n ye Mali ka kɛ Mali ye un Mali uni